inyeme ni solina. Naam. Wallahi billahi. Naam. Nkalna ala bunyena. Naam. Mina daludo dima solinka. N'i y'a kɛ a bi kɛ siga foyi t'a la. Mɔgɔ min bɛ yen k'i mako bɛ pilasi ɲɛnama dɔ la, i mako bɛ jɔyɔrɔ dɔ la, pilasi dɔ la, i dɛsɛlen don ka pilasi min sɔrɔ, sɔli de b'a kɛ. A siga tɛ na dɛ. I mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛbaga ye, e mako bɛ pilasi dɔ de la i ka baara kɔnɔ, i mako bɛ jɔyɔrɔ dɔ la i ka baara kɔnɔ, mais i dɛsɛlen don ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ, sɔli in de b'a kɛ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ, taa kana t'a la. Moriw b'a fɔ a ma ko Allahumma solli ala sohibil makanil mashhudi. Allahumma solli ala sohibil makanil mashhudi. I y'a faamuya? I b'i jija. Mina di ma sira surumani na. A kɛ sisan i b'a jaabi. Wallahi. Mina di ma nasi la. N tila k'a wurudili di ma. A fila min ka nɔgɔ i ma a kɛ dɔrɔn. Nin ye kabako de ye dɛ. An bɛ dɔɔni kɛnɛ ka su in na. Bama i jija. Ni sɔli a sɛbɛn walan sanfɛ 111. I k'a nasi bɔ. Mais a laban sohibil makɛni i bɛ makɛni mimu kɔnɔ bonya i n'a fɔ a bonyenen filɛ cogoya min na. I bɛ jɔyɔrɔ kɔrɔ min na, i bɛ pilasi kɔrɔ min na, i b'o tɔgɔ don o kɔnɔ. Ani tɔgɔ i bɛ pilasi kɔrɔ min na i b'i tɔgɔ ni o pilasi tɔgɔ don. Bon mashhudi i mako bɛ pilasi min na, i mako bɛ jɔyɔrɔ min na, i b'o jɔyɔrɔ don o kɔnɔ, o laɲini don o kɔnɔ ani tɔgɔ. I y'a faamuya? O tuma n'i y'a 111 nasi bɔ, i b'a nasi kɛ bitoni dɔ kɔnɔ. Yiri fila b'i kungo kɔnɔ. Yiridɔnnaw wele ka na. Bama o yiri fila tɛ ci dɛ. U b'o yiri dɔn kojugu. A fɔlɔ ye zaba ye. A filanan ye jatigi faga yiri. I bɛ jatigi faga yiri dɔn wa? Ale de bɛ taa yirisun jɔlen ye sisan ka falen yirisun kɔrɔ, ka yirisun faga ka bɔ yen pewu, ka sin ka wuli yirisun pilasi la. O ye jatigi faga yiri de ye. N'i ye kabako dɔnni de ditɔ ye i ma, cɛ o cɛ ye nin kɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ, bilahi o jɔyɔrɔ kelen Ala b'o d'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N terikɛ, kana wari di Konate ma ka na sanu d'a ma, mais Konate ka dalilu bɛ mako ɲɛ, a barika da o la dɔrɔn sa. Dugawu kɛ garibukɛ yɛrɛ ye, si diya ni kɛnɛya la, si de b'i mɔnɛ bɔ n terikɛ, bilahi. O tumana jatigi faga yiri, n'i ye cɛ ye o kuru 3 ɲini, n'i ye muso ye a kuru 4 ɲini. Zaba kuru 7 ɲini n'i ye cɛ ye, n'i ye muso ye zaba kuru 4 ɲini. N terikɛ n'a don daga la. N'i y'a don daga la, n'a tobila n'a mɔna, a furaji bɔ i k'a kɛ minan dɔ kɔnɔ, i ka sɔli nasi dɔ k'a kan dɛ. Wallahi e k'i ko n'o ye su 3 walima tile 3. Mais n b'a f'i ye ka d'a kan, notez bien, tubabuw ko ten ko nin yɔrɔ ni kɔlɔsi ka ɲɛ. N'i b'i ko n'a ye, i jɔ gabakuru dɔ sanfɛ i k'i ko n'a ye, walima yɛlɛfɛn dɔ sanfɛ i k'i jɔ o kan i k'i ko n'a ye. Kan'i ko k'i sen 2 to duguma dɛ, i b'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ k'i ko n'a ye. Ou bien i ka so sanfɛla yɛlɛ i k'i ko n'a nasi ye. Tile 3 walima su 3. Wallahi billahi i bɛ jɔyɔrɔ min na fo Ala k'o karaba k'o d'i ma. I mako bɛ pilasi min na, i mako bɛ jɔyɔrɔ min na fo Ala k'o pilasi karaba k'o jɔyɔrɔ karaba. Maa y'a kɛ Ala b'a kɛ, mɔgɔ m'a kɛ Ala b'a kɛ. N ko Ala de ye faama minɛ faama ye, se bɛɛ bɛ ale Ala de ye. Jɔnw bɛ dɛsɛ ko min na Ala de b'o kɛ, tɔrafata ayinu na ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ. N balimakɛ a ye to an ka Ala wele an ka kungow la sa, a ye to an k'an dama kasi Ala la. Faama bi dɛsɛ, fantan bi dɛsɛ, mais fɛn min ti dɛsɛ o de ye Ala ye. Jɔnw de kan k'u jigi da Ala kan. Ala kɔfɛ foyi tɛ se ka foyi kɛ ka tɛmɛ Ala kan. Wa ni Ala tɛ foyi ti. N'i tɔɔrɔla n'i kamana gana, fantan o kana sera i kana jɔrɛ. Ala min y'i da i garizigɛ b'o o Ala bolo, o Ala wele.
Muna e b'i sigi ka kasi. Muna e b'i sigi ka ɲɛji bɔ ko fɛn t'i bolo. N terikɛ wuli ka Ala wele sa. Ala ɲɛ b'i la a b'i yɔrɔ dɔn a b'i kalama min b'i dusukun na Ala b'a dɔn. Zɔhiru batinu Ala ye dogolen ni bangeden de ye. Min bɛ e dusukun na min ma bɔ kɛnɛ kan Ala b'a dɔn. Min bɔlen don kɛnɛ kan Ala b'a dɔn. N terikɛ wuli ka Ala wele. Kafiri minnu m'u sigi ko Ala wele ti tiɲɛ ye. Aw ti ko dɔn bilahi. Jɔn b'a fɔ ko Ala wele nkalon ye ni kara ni danga t'a tigi kɔ. Diɲɛ fɛn bɛɛ sigilen don sababu kan. O de la ne ye kuma dɔ f'i ye. Mɔgɔ caman bi kuma moriya ka olu t'a dɔn. Olu t'a dɔn dɛ. Moriya kurusi ɲɛfɛla bɛ u bolo mais a kɔfɛla t'u bolo. I b'o kuma kɔrɔ dɔn wa? Bama ni mɔgɔ min ye kurusi cɛci fila ye ka kurusi ɲɛfɛla don mais kɔfɛla faralen don mɔgɔw bɛ yɛlɛ i la dɛ. O tɛ tiɲɛ ye. O tuma na caman ka moriya kɛlen don o ye kuma mugu dama mais a dɔnni t'u la. Mɔgɔw bi dɔnni fɔ u t'a dɔn bilahi. O de la ne ye sura kelen f'i ye kuranɛ kɔnɔ i mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ la. I mako b'a la ka nafolo sɔrɔ. N terikɛ na Iza wakati baara kɛ bilahi mɔgɔ kan'i nɛgɛ. Iza wakati baara kɛ Ala bɛ nafolo d'i ma. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier. Na Iza wakati baara kɛ a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye baara in ye 50.000 ye mais i bɛ 15 sara fɔlɔ i ka sɛsɔngɔ 15 sara. Yani i ka wari kilancɛ 15 sara ani ka sɛsɔngɔ i bi tɔgɔ ni ba tɔgɔ cɛ an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye Iza wakati nafolo baara kɛ a jaabi la i b'i ka wari tɔ sara. Ni Konate tɛ diɲɛ bɛɛ i bɛ nin mɛn karamɔgɔ jumɛn da nan'i ka wari kilancɛ ye an bi baara kɛ ni baara ɲɛna baara jaabi la i ka wari tɔ sara. I y'a faamuya? Garibukɛ y'a se kɛ dɛ ne tɛ Ala ye ne tɛ kira ye mais Ala ka dɔnni dogolen dɔw bɛ yen cɛ o cɛ magal'o la Ala b'i mako ɲɛ wa Iza wakati diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan ko kuranɛ sura min ka teli nafolo ko fɛ ka tɛmɛ sura bɛɛ kan k'o de ye Iza wakati nafolo lakile Iza wakati don. Kana se ka na dɛ garizigɛ lakile garizigɛ datugulen don i bɛ fɛ ka kile de k'a la k'a dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ni moto ni kile b'i bolo n'i ma moto démarrer a tɛ wuli o tuma ni e ye kile gɛrɛ ta ka n'o don moto la k'i b'a wuli est-ce que a bɛ wuli ya o tuma f'i ka moto yɛrɛ kile ta garizigɛ lakile nafolo lakile Iza wakati don n'i y'a bila a bɛ gɛlɛya dɛ. A ye tugu sababu nɔfɛ sa ne y'a f'i ye kira mɔdali Mustafa ale delila ka kuma Iza wakati kan a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka. I y'a faamuya wa Ala ba yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko ne Ala ka jɔnw a ye tugu sababu nɔfɛ ne Ala de ye aw da ka sankolo ni dugukolo da nka a kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ. Sababu ye tiɲɛ ye a ye tugu sababu nɔfɛ. Kafiri b'a sigi ko sababu ye nkalon ye kɔrɔ e y'a dɔn de hali i ka bange don na n k'u bɛ karamɔgɔ dɔw de wele ka na dugawu kalan ni ka sagajigi faga walima ka saraka dɔw bɔ karamɔgɔ de bɛ den tɔgɔ don a tulo la ka dugawu kalan o dugawu ye jumɛn ye n ko sababu de don a kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ maa o maa ɲinɛna sababu kɔ i filili yɛrɛ ma Ala k'an bɛ sababu ma o tuma na maa minnu mako bɛ Iza wakati nafolo baara la a tigi bɛ se ka weleli kɛ plus 223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan plus 223 72 24 02 98 Bama ni ye an ka téléphone numéro ye n'i y'an wele o la ni Ala sɔnna i ni karamɔgɔ Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne b'a dɔn sadiri hali n'i ye karamɔgɔ Konate kumakan mɛn i b'a dɔn mori min ye a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn nin y'o kumakan ye sabu anw tɛ hawuja an tɛ perese an tɛ siran an tɛ jɔrɔ an bɛ min fɔ an b'a dɔn wa n'an y'a lase o kelen don tɔ ɲɛ don a ti kami. I y'a faamuya o tuma Ala k'an bɛ sababa ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli wa moriden min mako b'a la n filɛ ka sɔli min di i ma sisan moriden min mako bɛ nin sɔli in na a bɛ kitabu kɔnɔ kitabu min bɛ wele ko Dalailul Kairati n'i ye Dalailul Kairati pajiw dayɛlɛ a paji 62 i bɛ taa nin sɔli in sɔrɔ a paji min bɛ durati yan fan fɛ i bɛ taa sɔli in sɔrɔ duguma ye Ala k'an bɛ sababa ma a y'a fɔ moridenw ye k'a ɲini a kɛto bɛ kuma in ka sɔli la mɔdali Mustafa wa salim